femme de. J'ai fait où? Attends, mon ami là, il est parti où? Je sais pas. Alma! Alice! Ah. Yo! Flo, ça va? Calme-moi. Avec rien. C'est pas bico que tu femme de. Oh. C'est comment maintenant d'unité? Eh, Flo, d'unité, oui. D'unité? Elle m'a fait tout. Il m'a fait tout. Non, c'est un man de mort. Voilà, on a son démarre. Voilà, on a son lit. Voilà, pour la salle, on va dire. Kabo kadam. Ah, voilà, c'est là pour nous on t'attend. À quelle heure? À qui là? Bof. Kena mai. Quel match? Voilà quelle heure boss comment? Ah ouais, quel est ce là? No go sura mangando ko nyonche. Ah, il faut que je t'en nyonte. Ah, ce là, on va droner. Sinon, faut que je t'en nyonte. Amala kamana gan kuma foi fi. Ah, ma foi, il faut on va t'arranger. Ça c'est pas normal de. Oh, Flo, mais. Ay ba ni vara kelen bora ka sura man le wele dro segi. Ate ko jeli la ko. Eh, oh, mon. Non, yoro mai. Ne ko me mu fi dro iketu do. Na na iketu do chugando la quoi. C'est pas son genre quoi. Na le au kedron. Qu'est-ce que fait dans film mais j'espère que au quoi. Flo de France, elle est déjà très bonne. Ah, on beto yego dumunte ne. Dumunte ayi. Bon. Ne kuna fait ya wadi ngata tubiye. Ok. Comme dumont to bika dama. Hein? C'est bien era ka sesi donc mais ta restaurant dumont la kofla la. Mais dumont sanga na ma duyama. Ya fara na ma beduyama. Ma be on mantela ka bedu. Mais bosso de fla fragana. Alice. Jayeva, evita ganezoa, ganezo, kelena, hamina. Jayeva, evita ganezoa, ganezo, kelena mirila. Jayeva, hey, Canada Jayeva, Canada Jayeva, Canada gane kelentu. Ni sabreje jeng garbe ni masira fo ba mun jeng hada madina kuma dura akli bina kuma dura akli kusele ha ye ni la woni mo te jeng kono funa bi ga jeng kura do fana kono ta ah mana tai ni fana ta ju wondai inde jere ko na bidere ni ko e ga jere to ko de che do te mulba dabla sempre bi to na ne be do la te fu te mulba la re ka to ni na ka amre de jiya e mo jine bi do mo ko dila e bre bi do ni na dura dura che ro ma vieni fani bache che iklo ka kelene kika mulba dabla nem na do la buririani tu vois Donne-le. Ouais, donne-le. Ouais. Donne-le. c'est-à-dire Hein? je la wa cleana ma o te fendo famia kwa e flani e che ne bi klichi wallahi ni fani bache mi klichi ma ti po fure ita on ma mento ngata ngachila e che E wala ka irisika fo de na. E be irisika do ka tumene ka. E ngoni terke ne puchini e. Puchini de ne terke, puchini gelengele o he ne terke de. che Jayeva ebe ta zoa Ni gra foto e. Foto de ni. Jayeva ebe Foto. che Ala da foto. che ite bongo mune bene Foto. che mi la voilà mais les gens che mais che Jayeva ebe ta zoa che moje Ko sabu nyuma sabu da mana diyara mali baragela lu jamana diyara ko sabu nyuma sabu jamana diyala mali tayere lu jamana diyara ona ke saw ko sabu nyuma sabu jamana diyara
ko tayiri nyena ma mu jamana di arare bere se ga fini kupu kala amana dili nga fini ma ban ne be ne bla be de se ga mbla ala te ne be ni ke bega kupula ha e be ndon ataro tu meke ete fo mala wulle taru te rendez-vous di mo ko mare kala ban chude do ne alors que adu man tige su ga fini ga e be taro tu me ko menta so complainte e ça ha he e ma do re ko ne dili go ni mo ko tele kan sane he ne be wakati na sisa mo shite ne kan tayri ala he kuma fe madame seni ala kon i plenga doro ne biblia ne du biblia te fini man kala fo ki sabli ko sabu nyuma sabu da mana diara mali baragella du jamana diara ni tara yere na kuru anya enti faire de tene bolia i jey ku kunyena man soro ndala fi ko la te ko i vaccino e be tayri du mesoro ke ti da ko ala no fe Dili. Bo. Itu kalau mau appelle. Allô? Appelle. Itu mana boleh sauti. Boleh kita tanya ke telefon yoro. Oh, na no fe ni ma no fe ma dunga e ma no ken na de. Giri la ngo fini ko. Ah, bana sa bana. Ni ere fini e be konta e be do so do fara wari kan ere. Jani mo wari nyena ma fo e na. Ni wari pitin do ne fo e nyena. Fini akala no to ko mina ni ere ayi. Ini sonja o tugo so wari be dine ma tu. Mais je vous t'ai vu quand vous voulez que des clients doivent appeler que vous avez téléphone ça et comment I know demagoute on a no fait hier bita passer nous quand me ga courir no bita passer no ni mana no fait nya fi to mba do mo ne na jeme biga fini de la ilaha illallah oh itela appelle ou cha itela awe kan besa Dili. Enggak la ko jong kuma e bolo ko su ko ale. Ay ni debal ban ko yi. Dili ni ere ga ku bwe. O ma jonta do. Nte sigi nga ma chingma. Dili kore mata nindi terdo maka kala ka koksera ki yere ga koksera ga juga sisane. Eren kala. Karamo ni kuma ti dai bisega pa mi nga fem ke. Ni ngali gela be fili. Ay ni kuma ti do pa parce que ne taro e bina mu fone ble nga ma chi fle nga fe ku ko ta no iye doke ni era ni minya ne muzin chini na rejende te wari bo no dili ibi ka bara do ja beni ka bara beni ka bara ja beni ka bara beni ka se dongo no dili i forla no ne bina paranti da sansan paranti dan ne biya ma fana mne na paranti ala bara mam soni amna ne paranti ala ne ko ngade alima wa awo bina ke paranti ab to asin kele fika to ka fini kala to e ka association ni ma ba mina ni tene to laba itenna no o ma ne sere regarder mon connaître awo oyo ye mena ni tala ne wa fon mar ko chida ni man ke finna sale ti seka tagama ni ma ya ro chi doron ba teru chuma bo ten don ni ma mo be to ka tagama shi ko sere muso be sere ko ni ni yoro ni ka dore ni ye dare ba ko kona bolle bula ko ni yoro ke bali adu okay no dili ni ya ni tiga tayri ya ko non ko ga fin kala na ne to ke mo no inika ko be ibi se fin kala la okay no sajir dili non son yide non son yide po allo oui awa ya kama ya kama ide lere dawo aya to tra jipu yoron do drone sa obina kala awa de le ga ke to chiwga cham bro deli be eta euro dollar bro deli tiga tinto bro kuran ko de do op hadili acha kabili dugu jira hali malvi kele ne ra ku ni ndamgo ndamne no ngoni mi laba ngoni mi ngadi mene yebe ni tabolo la cha kile ngo ka suma sane cha na ga mo wole de ayo bismillah ko ni ya na le ye ko ba ga damu na le file ko ba ga damu file be ga laje ko ni ya na le ye ko ba ga damu na le file ko ba ga damu file be ga laje ay na no ye ay na ni wa gele bi o ye
Ko bagay damu file be ka laje. Ay na no ye, ay na di wa fla bi o ye. Ko bagay damu file be ka laje. Ay wa ay na ko bi da promo ye. Liye kemela nda keme shegi medimo. Kuna ko do bo groupe mene bula no gusoenga groupe chien kwa. Allahu akbar. Awo edel e ala sakana ndo ka sale ba. Ete kuma me gi deli ki deli kuma mune kera. Oma e mani ga wari be sara kono yere e bi ga ki jamani mane kuna. E wari klande sara kana ne ga fidi ba atotra fidi ndo e bi jasigi. No aka jasi. E wo shini ngene ko fi. Kana mo jonga pelike. E wo shini ngene ko fini mna do e bi giriginde kuna muna sano. Ne reformu ke ga finna o formu te ila yere ne formu do ke ga finna ne emosita formu ta la me ni ya do bi na ye ayo tala de a formu to botine kata prepare kuna sa kana pere e ba do e ni tene chien polo ni tene chien plana ke e ga finna awo billahi imena la na so ne te senya ma so yene bilawo awo amena ame anton fere manga baraka fere ma ifere brodeli mbala net na saka brodeli ga nemna obligé ga wari bon kuni kata brodeli sangana nura ga finna ni chende ni e wari mdina ma ota boyere al billahi kana mo jonga pelike sama mune ke de ay kana mo jangili do re bi anno dili klane mo gore bilao o kana mo to sa chekana do chekana to mitisi kana mo nye chekana de mbiye chekana insine chekana musotemule me klagi wele ko fe mina to me klagi wele ko fe ay kana igone dala ba ifene o de ni wo kite teme chela ya kana jendari mera ne ba me o fiere dili nyebe ibi magala kuma do la ni bole ma so ko fa bi do ko che sabalisa yere diga ko be tantan kwa bilahi ibi magala kuma do la de kwa ha waram nga ku nga chin mabola wa ha ite ni tombolo do nga jean wala kawa baba chite sa ay nera nena ifa bon faire dili nena kunti wisa ne mo ko de bila sa afogana tanti afogana bala ma pelu dun to en ku abo wallahi iduna dala sa na fiye dili di sa ne mo le fe ngone be do dala wa iduna dala wati mine ku do fine trife no fiye si se be ga do da fe ne bo fiye sa ye dili de billahi ye mabadi klika kala sa wo iye jara de sa ibe mi fo do aha comme ne ku mina nga du projet kura de fiye on projet ku na tiki ma bashi ay ni bashi ko ta avec bashi mais bashi ko avec bashi re komi ena do ya nduko nana ankun bena sokono war sara de ka otete ne ko mika sokon na de sara sisan teresi sara lemna damne awo wallahi teresi ko ni ay ibi yaro ni mina dron ay sa ko jume teresi parce ne be yan sara meri mo ko yidi yayi ne bi yan sara miri mo koyi ay komi en ne kun mana sogon na war sara le kan ay komi na niga tayri masin sigia ibina parantuta ibi ki ka burdelu ni ka kupuke ay fana bene sara kala doron ibi terasi fando sarake ni ya famia sa awo ne bi ka warni musoro ka blanku e fana nyanya galembula Dieu betane wakati na nestile no karamo la ne bi de ka tanta ne ka duruduru mi ko mago bula karamo ne kele nga doni dam ne yere nyanya galem fleni lani ay jena te jigesa durume kele ntasa ay sisa ni kuma na ngi fode goy ay ni ngoni e dron min jaranda e ma fode sina nga dukene kite nga tresi sara ntasa ni ala che basara billahi ebe na ka tresi sara kurate ku de kedi subna talla hada de awa na beta kui awa ntasa bashite anga siga ngola billahi dila anga siga ngola no do dro tiga kala like ga sokono ntake bashite fare mane ka tresi joro fare na ka tresi da o bashite sane komi mega fie aramadia le biki aramadia ka ni ma meri mo ko wele kana bashite sane be meri mo ko wele billahi ni ma meri mo ko wele kana o kan ni ga termina ta tane ga fotu meri mo ko de ma termina siga yaro o ja siga yaro amiro anga siga ngala je apa chet ga warne ne ka dugena la kitene ka dugena sara o ma da no mona ne tenga dugena ke na ka ne sine ne de saka shemara yawa na ije wulu mara ne mbala ne de be si basite diri ona tere ga dare basite afra mo gona ka dai 1 metri tetme yanga bo flani ibi fo 3 metri la 20 metri basite wala ka de ninga minen to na meta silipo ya fe awo no de fo fare ne ga supersman da wata anga siga ngala je billahi dili kalowere men antike ja antike maja ne bi gas ne babangi ya sutra sa ne kile ne babangi ya su boy be nga tresi sara nta sara ambo do sokono etse ga kala ligi ga kara mo ngam no takadu babashite ay ngam no takadu dili ne klala takadu o kote kuni boko para we mashiba bani bane klala aha dili ne klala boy
a bɛɛ la cɛ kalo bɛ sa dɔrɔn i bɛ ne ka tɛrɛsi sara e den na seconde ne enfant moins cher a y'ali kalo tɛ sara karamɔgɔ billahi hali ni e b'a dɔn ko e ye enfant moins cher machine den billahi i bɛ ne ka so n'i ma n ka tɛrɛsi sara dili i bɛ n ka du bila o batarama tɛ ɲɛ e tɛ se ka to ka wari minɛ ne ka tɛrɛsi kɔnɔ k'e to ne ma ne ma baara kɛ ne bɛ nɛgɛso sara ne bɛna bɔ min o basi tɛ mɔgɔ kelen min ne jigi o ma taa ka ne to wa ne ka mun la ne de ko aw ka kanu ka sa wa a ma wusa ni ko wɛrɛ e se ne de aw ka kanu sa n t'a di an ka t'o la e m'a fɔ e jamalen don wa jamani yɛrɛ o basi tɛ a b'i bolo yen fɛn bɛɛ ni bɔdugu cɛ kalo bɛ sa dɔrɔn awɔ o kelen don kalo tɛrɛ n b'a di ma o kelen don an k'an sigi an k'a lajɛ sa an k'an sigi an k'a lajɛ basi tɛ an k'an sigi an k'a lajɛ awɔ a ma ja enfant moins cher aw b'i satigo la machine den n t'i encouragé e b'i jɔ ne ma ko ne ka wari fitinin min bɛ ka don ne kun ɲɛ b'o la ne bɛ n ka karamɔgɔya la e de la ka tila don ne kun wa karamɔgɔ ne fɔ dɛ ne bɛ n ka karamɔgɔya tile ka client di e ma fula ni e ye kelen ma fula ni e ye kelen e b'a kalama bara ni e ye kelen a taara maa bilalen e k'a ɲɛda la ko saratogo ji bilahi e b'i sacogo na sa ni ala ma jan e bɛ sagolen sacogo la fu ala ko maanifin n'i bɛ ka dɔɔni sɔrɔ a y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ asana wa dudu wa zini wa tata a ko adamaden o adamaden n'i bɛ ka wari dɔɔni sɔrɔ i miiri i kɛrɛfɛ maaw la. mun fɔ sa e bɛ se ka segin a kan e ni. asana wa dudu wa sunu wa tata. e ɲinɛna kelen kɔ. bilahi a y'a fɔ. mun fɔ i ɲinɛna kelen kɔ. bilahi ala ye nin fɔ. ala yɛrɛ tigɛlen don i la yan. a ko maanifin o maanifin i bɛ dɔɔni sɔrɔ i tɛ miiri i kɛrɛfɛ mɔgɔ la ko kafiri don. o ye kɛrɛfɛ mɔgɔ sɔrɔ. bilahi e ye kafiri de. i yɛrɛ kafiri. ala k'i ye sara. amina yarabi. bilahi ne ye sara tan. digila i la kɛ i jo t'a la de. dili ne ye sara tan dɔrɔn. e si bɛ bila bɔti koloni kɔnɔ k'a kɛ kalan kalan kalan. mana furuko fimani kɔnɔ. awɔ e mana sugu dɔ si bɛ kɛ kalan kalan kalan. i bɛ se ka taga bɔ n yɛrɛ. awɔ enfant moins cher. i yɛrɛ enfant moins cher. bilahi e ye enfant moins cher. ala ka kalo sa yira n na. a kalo sa ka jan sa kalo sa ka jan karamɔgɔ. bon n'i y'a kɛ ten i b'a daminɛ sisan. bilahi n'i y'a kɛ ten i b'a daminɛ sisan. enfant moins cher la. n'o ma digɛ wari ko bɛ se ka juguya tan tɔ sosora tigi bɔ fo sigilen don yɔrɔ min na n bɛna n ka warimisɛnninw minɛ i bɛ nin da nin kan est-ce que nin ka kɛnɛ a bilali b'i ka to k'a bilen ne bɛ ne yɛrɛ kɔ ten ne koyi ne ni mɔgɔ ɲɛ tɛ jɔ wari la ko fila kɛ dɛ b'o f'i ɲɛna an selen filan kɛlɛ yɔrɔ de ma taa wari ko in na n t'a kuma fɛ dɛ kan tɛ n bolo sisan dɛ wari ɲini de bɛ sen na wari ɲini dɔrɔn i yɛrɛ ɲinɛ i bɛ kɛ holala ye. Aina, aku mau juga dente ya, ada aja tapi lesa. Ni mau kami war lebih agak haramu, ni mau kami war lain, serapolo songoma serapolo. Aduh, cek ala katu mau di kena irat ni mau bisa, lu kuda ceka. Amoji, mana? Jadi ni yala na tume alala ne tuna yala. Kabari gara ni yala na tume alala. Eje ne tuna yala. Kabari gara. Ni yala na tume alala. Ne tuna yala. Kabari gara. Eje moji j'arrive menale. Hey, ça dit bien la vie est une chose trompeuse. Hey, mon Dieu, j'arrive. Ni yala na tume alala ne tuna yala. Kabari gara. Ni yala na tume alala ne tuna. Kabari gara. Wallahi. Ça c'est les dames. Ça c'est les dames. Ouais. Sali, dille do. Minale. Awo. Dili. Sali somɔgɔ. Mun dun kɛra? I ka di bɔra ɲana yɛrɛ. I to ne ka fini san ne ka kalan sa i ma a yɔrɔnin panna dɔɔni. Mun de ne mun ne kɛ la bi? Mun na sa a bolokoli nana kɛlɛ de la. Ne bolo yɔrɔ ne ɲɔgɔn kɛlɛ jeli tɛ yen. Komi e y'o yɛrɛ bɛ balawu la. Ayi sa don bɛ tɛ balawu ye sa. Ci jumɛn bɛ sisan? Ne kun mago b'i ka furanna de la. N ka so nɔgɔlenba de don bi. Dili ne ka furanna. Ne ka so tile joli a tɛ furan. N ka furanna tununna. I ko nin daminɛ. Les dames de. Abija. C'est-à-dire dɔgɔ. Ne tɛ se damu na kan i b'a dɔn damu ye fanga na bi ba. Tu vois. Mais ne bɛ se k'i kɛ fɛn damusi in kɔnɔna. I nana ci sa. A fɔra. Ne ni nansaraw de jɛra ka damu dilan. A fɔra. Hali ne fɔra sa. Mais non. Na ngi tigɛ kɔrɔta, na ngi tigɛ kɔrɔta. A dugawu den. Dugawu den ni barika den. Tunna. Kɔnɔ mɛnɛ.
wallahi ne rem modero Dili jara ne ga furana awo ne be to wange ne be kele mo bi na fura en ne to me baro ke kuma be klara ka ne re ki ba fu jugu o depuis yoro e kan do te mo ko tene mo do la sa ne be se go do la to yo famila ne te mo ko jugu sa man do la ne be to ka bon to la ere avec mo okay ya kuma me tiga yoro klara na diga furana awo tiga yoro Dili lombali ay dibi no cerno di mawtene doni solo ni nazara blé flo blé aw ne jera ka damu nglanyo damu kile ngile ni o mu fogo damba on ne do ne damba yo ele damba damba ni che el de la che diri woro ne nyebe la to gumna awa tadi ni ko mo mini etega do ko ina etawe ke damu kono bari ote kono nga boto damu kono ba ngole mais itu ka jo shiga dia no itu ka jo shiga do bo amna chenyo ngene ngote damu kono ba okay damu kono ba ngata no ya kwasa sa ya pa alors bara de plus de bitrika eli che el triga sole du yesa wallahi do sole du imaro evene do to sigira go be ga gire kele ne ka bi tondi eje ani ay samali kamala chengmani noroma dawla ma ashoko deni ni de bara ima munu ni yele na tu eje kabari gara ni yele na tu kabari gara no do kay mi do no ngo sali cheka le charmu ni dawla ni la ngo kan je dam ngaji lentana je ba sari mu kade wo fo mu di ma ko mu kade wo fo mu di ma bi ko mo de fa mu kade na fo mu wari ko de tela ça fait jolle kade ngo di ma bi ça fait bara nega okay wakile na lay mais ni de la na foro ko mo do tisika ke fin c'est-à-dire ube ma ubu digi du yere lay ki ma te ke fin ni fani va te ke fin ndi wari mi yere be ne kun ne jorla aka chani million bara go ni yele na tu me ala la tu na yele kabari gara kikila do ma yele wala bila mu yikuta ye ala kala bisa sina ni so ngadi de wallahi che kai jole mangadi ni me ga ndu ila la che wala ni ndu ça veut ka ta de mais ni ta va dire de mal la fli ay no masula alors masula c'est vrai il faut droit ni de faray dramela ko fara horo kamele jole fla billah ni de faray ni yala la tu me ala la tu na yele kabari ga la ga digina la na sa okay wala bila c'est ça mettons ça donc il faut travailler le travail wala ok alors bara ça c'est bara de bara oh echa wallahi ko la ba da madi so ati ni fa jamla ti ni ba jamla ne no wala ne sona de ne ga dongili ni ya jata ni ya da wato wata labi garriye na nyamala che bara fale ni wakil ni ala che ni sige ni glo che bla dron abla ga warmine solution no bodo e bi kile jale che la che go woro lo tanga de nubi mo deme wala oh aba bara halli tanga bi ko barga do ni bila bio oui jamana to fo ina wa na ni mabi mo no ga so mu se ba ko ndo kole Allah ni ni nani ko koy muso ko ga popli ni grima finna ne tale fle fega mani ko la dire ga diga kili ko di sa abina ko kono sa ko ne ga wari mi ka dun kan banga popli ni grima ngala tiere la ko yamna da ko mo la 600 ni mi ga wari to ko di 600 no
Voilà, me n'a été saqué. C'est-à-dire ko ni yele na jume alala ne tuna yele kabari gara ni yele na jume alala ne tuna yele kabari gara ko mi etina yele kabari gara sai boni kere subai ko ni yele na jume alala ne tuna yele kabari gara ni yele na jume alala mon Dieu, j'arrive wallahi. J'arrive content. Dili, c'est-à-dire, imaro, ebe ka koro ke sisa. C'est pas bon, parce que ne nyabe jarire na to la ko. We jigi kele ngane. Parce que ebe ka na termino sigi an ka kala ni ke. Ne baro ne e desera ka dio de ka fini kala. I kana na kumula se mo ma ne. Ya sira la point. Akele memesima. Mena fano vie dili. Ibe taria dabla à partir d'aujourd'hui iba dabla yandu. Ya yema etene ka sosara sara. Ya fama. Ngete ne ka sosara sara. Hey, ele bene ka sosara sara ne. Dogo ma vie ite mulba dabla re. Ite mana na kuma da mulba nyogoni ne yere. Ko ni yele na jume alala eje adaza kabari gada eje ni yele na jume alala ne tuna yele kabari gada dili mulba dabla. Sadi ne be ka fana refie ne nyabe ko ne sigle me mu ye jolen tsegayo ibna jadi de lawlian o nyuma me be tara iba dabla bara 1.7 bara mu ne bi ko bi le mo me ko mana ko le ko ne mulba dabla plan ne ya dili o ma shukura me ka me plan da ma bara ni kuma te ta ko ngele pe yiro abina mu ko bare ko la kana mu ko la ngini tan tungo do yoro abasira wuli ko ne dili kale jeli dili ye tonje. C'est-à-dire ne paiement au clé, muso maulu doya. Ite jora kile ya. Ne fa au clé, muso maulu doya. Kuma tene moga au clé ma. Ne clé muso ka ne doya kontra dachi. Dili. Ye mu fo yemse ka segaka. Kuma fo yemse ka segaka. Ite kuje ka de ki jora kile mu bi ko. Dili. Ye mu fo yemse ka segaka. Afale ni dungo. Mais toi c'est ta idée. Ko idée mais. Ya quoi là? Un conchala. Qui? Mon che aduna nyama sadi nek mana ni boxe quoi kerani ni tore kala ni fani vache al sangu maso alors mo se gano no ko be mo la ibina mo fefe inconscient là ya je ni fani vache ko ni yala na Jume alala. Ayo bo. Kaka bo. Alma. Mounou bara nani. Ça va? Ça va. Nani nga dumune comment bare bena quoi? Jara ko ma duwa diga na so diga bo ni ma tuliye. Ego jume ma famu nga nyere. Frani ma tubliga we mana so ni ma what don't you know? Egi peranta, iperega kuma infota. Pour que bega me quoi. Vraiment what ni ma nega tubliga. Voilà. Alima, ye ton tien. Ne be yini ngo. Ne ko ngonte fe ngana. Est-ce que ba kala? Ne to ko la. Ne ko nte go fe est-ce que ba kala? Ngonte fruto fe est-ce que bo kala? Ngonte chou fe est-ce que ba kala? E furu ni biche ne be keme duru mun de ma ki ga ken na so e be se ka fo ko to tito bi don gele ne ma tobili ne ma na so de ma e bi banga tobili ke ko parce que ko ne ma na so de ma alima eteni se flamme farabi a ben alache sam on prend mera na ko re quoi
ko na suka tanto mun na banga tobili de ko parce que wala na so da we kala mo bala na so fe mais mo yere en choro aba kuro tan kama mais e ti fa to di kim na bol dembo ala kama sa ne fa ay mais mi fa de wa mana na ko da ya fa mo ay no ne ka du ko no kanan ko na flagere ya fa mo karama ko mulba da bla ko ne en nyame ne fale ne la voilà ne mais nyata ne fale no voilà ne chokoroba mo bali ay no abana sadiri to ko tukele ne mi yore tiga sane saje karama ko ala kama ali ga nga don ta la don ta dona le den sama bilagi ni serama ni manga double ka fo ko ne bele la ani kama bela et saka ta dumni gawa et saka ta dumni gawa ne mo sote ala te saka tobili kya ne mana songa da tobili ke tukodi chai kana se walde mablene ya fa moi ça c'est quoi ça no ya ga mulba ça dit ga mulba da ali sane mo le bali wa ya fama voilà ali sane mo le bali ay mi me ko no ne te flen ko bilagi mi me ko no ne te afai a benala che ni ne nyetu nga ile ga soro tobili make ka soro nga dunu man soro nga sono me fa bo fa do la ga warda make ite warda ma wa ni ala na tume ala la tida me lo mai ko lo mai fram na doa eti boy da la balle ku langule hey billahi ya bana awa ne balle ku langalo ne o ne la tumana se batara de atme kan bisi ke fra bonni ya aramadia bay na fa ba problem ne flani ni mana uba faki mana ni nana uhu senfli kono abana bilagi ne nganga table ne nganga varante wala ne nganga to nyamula da ki dagal ne kari awai la ha be fate koi jamana ngone ano maga be musabe so de foglo mina ito e fiau